Karin kɔni kun bɔra Bamako wa kun dalen bɛ Bankasi de kan. I k'a dɔn k'a fɔ a selen duguni mun n'an b'a wele ko Fiko n'o bɛ Bayangara ale ni Seware cɛ. Siraban kasara in kɔni kɛra o dugu in bɔda de la. Kunnafoniw kɔni carilen i k'a dɔn k'a fɔ direction mun sigilen bɛ protection civile kama Mopti olu kɔni wurukajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka se nin kasarama yɔrɔ in na. U kɔni nana sɔrɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana kojugu. Maa 6 olu bɔnɛna u ni na, muso 3 ani cɛmani 3. Maa 17 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni jogina, maa 4 kɔni jogunen don olu maaw la kosɛbɛ. Protection civile mun sigilen bɛ Mopti o kɔni ye banabaatɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'u ye Seware dɔgɔtɔrɔsoba la walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. I k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni kisira nin sirabakan kasara in na u caman y'a yira k'a fɔ ko bolikojugu de nana nin kasara in ye. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ siraba mun n'an b'a wele ko RN15 ka bɔ Mopti ka tɛmɛ Bayangara Bankasi fo Koro fɛ a siraba in taama ka gɛlɛn kosɛbɛ bawo sira in tiɲɛnen don kojugu. Minnu kɔni nin kisira nin sirabakan kasara in na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni latigɛra walasa u bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na. Tijani Wederawogo, VOA Bambara ka bɔ Koro.